بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي الله سبحانه وتعالى تنو كعلفو كبركدا وكفك سلكرك صلى الله عليه وسلم. أنا كصدنكو أنا كصحابو أنا مغو تغروكو فوكتاسي القيامة جودوما. أمي الله سبحانه وتعالى دلي أكنني أو بلا جلين فرا وجمع كل سنو مايكا. أمي الله سبحانه وتعالى دلي أكان جنوبو يافا ألا كان من نانغا بارا كيلوني ألا كان مكوتو ألا كهنانا ألا كيافاما ألا كهرا كان يجيكونو ألا كهرا كان يلاهرا. وتمنن كوفي أين يوصرنا ولا نكنك نودي أصول الإيمان في ضوء الكتاب والسنة. لمن يجوسون أننا على القرآن كنا تقومنا أن كراك السنة صلى الله عليه وسلم. أما جوسمنا ألسا ودي كلمانيا ندون لباي أنغو دون لبا وبدمني kabini saya foka tabla aljine kono don walma tasma kono don femu men nunu ñoxonce kalimaniya ni nimbela jelenya wala jewule mu flane atamasere ukacha ala yi chama fanye qur'ana kono kira fana yi chama fanye aka hadisa kono wala kafo ninko inye jewuli tamasire o dalu ta yoro fla doroye alqur'ana ani sunna motina ni hakilla ka do akono koni jewuli tamasire ibse kafo o ni akhir zamanu de nga baray je laban de nga baray ni o se ka famia me kafo jewuli tamasire niye o obebo ala yoro ani kira yoro sallallahu alayhi wa sallam. Ame ala deli ala kambe sawabama bi wala nayi ame jewuli tamasiro kono halsa munu ya chamanje tawi angu nya kanu akake wala ndaflay a wala nanu uchara de do woro be ko fe halsa ni bitan no fora o nawya e kafo angada ni malela ame da man nawma e fana am se ka dafa wala nanata o kofe tan laba munu be nude kumbabaw ye anakumo fanaka o kono be sengata aw yerema insha Allah ta'ala. yana nga wala na indamne al imam ibn al qayyim rahimahullah ta'ala gafe barkama no babulu node al wabil as-sayyib
ورافع الكلم الطيب وقفين كنو أنا كما نبلا دوي كما أتشكاي أنا كلام أمبلا جلنغادو أنا قفين كنو باجي بسبا أني دورو أنا قفين تو الوابل الصيب ورافع الكلم الطيب باجي بسبا أني دورو أكو وخطب النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه يوما أكو كراي كتبك لا صحابك دندولا فلما كانت الشمس على رؤوس الجبال كوك منامنا كلبا في كبي إني بكللا أو كلو سانفه كلبي يفانفه وذلك عند الغروب ويكلب واتيه قال ألكرك صلى الله عليه وسلم إنه لم يبقى من الدنيا فيما مضى إلا كما بقي من يومكم هذا فيما مضى منه أقول كادو فمن ترى جيتو بلا جلنا أبكوي اردمدو من ترى كاكو كلبيني mana muna klebin fe la sarasili kofe ablena aba fe kabbi erkele walma erfla nyona tora o kira ko nyebe ni muna de wati mun temena jiye kola o misali yabe koy fajiri katabla ni wati la ako jiye to ni wati ni fitini nye ako jiye to ni wati ni fitini nya da odla ko kuma kofe فليتأمل العاقل الناصح لنفسه هذا الحديث أكون مغو نوي حكلي ماي مغو ني إني مك سببي كيبلا سرا إكي أكلي توني حديثينا إكا دون غافو إيواتي منك أبانا منتورا أودي إتاي إجيجا إكا جامانك يعني سايا كسيما أبا إيرانا kafo jiye wuli ato manja tuguni kuma labana ako jaa fi al-athar anna kuma kan do kono ibn adam bi'i ad-dunya bil akhirah tarbahuma jami'an akika jiye fere la harala iba fla be tonosro meni la hara fere jena ibe perda fla bela jelena ala kan kishi kaboma ika je ika fere la harama no kera iba fla bela jelen tonobo maki kana la hara fere jema no kera ibe perdi afla bela jelena anana sahaba doga kuma kono كن من أبناء الآخرة ولا تكن من أبناء الدنيا فإن الولد يتبع الأمة أكوك لا هردين إكنا كجيدين أكو دمتو أبادكو نكرا لا هردين أو لا هر ابن فسرالا من نكرا جيدين eta bege jiya dronde ala ka hakili mandama ala jewni tamasire munu be alsa dama do bambulo ya abe tambo wal matanfla ni wati alabo me allah subhanahu wa ta'ala dili sahabina sama do muna kan soro siranyu manka jewle tamasira munu fora ambe ala deli ukake angal limaniya jidi sababu doye nunu neke sababu ye ka adama de ngal limaniya jidi ni nunu ma ikal limaniya jidi adola ikal limaniya te jidi de limaniya imbe koro abe koro ina fo filin koro fa be fara mena koro la
ala kosuma ani wajuli o de be a ɲanamaya tuguni ala k'an ka limaniya ala k'a kurakuraya ala k'a ɲanamaya ala kana kɔrɔ ala kana fara tamasire fɔlɔ min b'an bolo bi o de ye taqarubul aswaqi ko sugu u bɛ surunya ɲɔgɔn na dɔ bɛ se ka nin kuma ninnu dɔ kɛ yɛlɛko kumaw ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ye nin kuma ninnu fɔ san 1400 ani dɔ mɛ wallahi a y'a fɔ cogo min na a kɛra ten taqarubul aswaq ko sugu u bɛna surunya ɲɔgɔn na fɛɛrɛkɛyɔrɔw bɛna surunya ɲɔgɔn na fɔlɔ sugu yɔrɔ kun ka jan ɲɔgɔn na o kun tɛ yan bamakɔ sugu joli kun bɛ yan mɔgɔkɔrɔbaw sugu joli kun bɛ bamakɔ yan suguba ani sugunikura tɛ yan mɛnnakura suguni o de ye sugunikura ye o de kɛra sugunikura ye dɛ sugu joli bɛ bamakɔ sisan a bɛɛ sugu bamakɔ bɛɛ sugu tayyib sugu cayali kɔrɔ dɔw b'a la awɔ n bɛ nale abu hurairah radiyallahu anhu a ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam la taqumu saa'atu hatta tadhhara alfitan a ko diɲɛ tɛ wuli fo fitina ka caya an b'o kɔnɔ wa yakthura alkadhibu galontige bɛ caya an b'o kɔnɔ wa tataqarabu alaswaqu sugu fana bɛ surunya ɲɔgɔn na hadisa in nana fi musnad al-imam ahmad sugu surunyali ɲɔgɔn na dɔnnibagaw ye kɔrɔ saba fɔ a kɔrɔ saba in bɛɛ lajɛlen bɛ don a kɔnɔ mɛ yan'an ka don a kɔnɔ dɔ bɛ se ka hakilina dɔ d'a ma sugu surunyali ɲɔgɔn na a kɔrɔ ye mun ye sugu surunyali ɲɔgɔn na a kɔrɔ bɛ kɛ mun ye an bɛ se ka ɲɔgɔn bila sira la si fɛɛrɛw bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ cogo di aw wari caya o tɛmɛna mɛ laɲini dɔ bɛ yan o fɔra mɔgɔ cayara wari cayara aw bɔn dɔnnibagaw ye jaabi min fɔ o t'a la mɛ jazakallahu khairan mayiga i tunna dɛ dɔnnibagaw ko kɔrɔ saba o ɲɔgɔnna bɛ sɔrɔ kɔrɔ fɔlɔfɔlɔ ye mun ye sur'atu al-ilmi bima yakunu fiha min ziyadati as-si'ri wa nuqsani ko sugu bɛ caya fan bɛɛ lajɛlen na wa ni prix mun dira minɛn na i b'a sɔrɔ o prix kelen de bɛ nin sugu la a bɛ kɛ kɔnɔ k'a fɔ ni n taara yen fɛ a bɛ nɔgɔya i bɛ wele kɛ i b'a sɔrɔ o prix kelen de bɛ yen prix kɔni sur place bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ nin minɛn in prix ye nin ye a kɛra an yɛrɛ ka dugu kelen sugu kɔnɔ wa hali diɲɛ sugu bɛ ten i bɛ to la i bɛ Dubayi wele u b'a fɔ k'a bɛ nin na i bɛ Chine wele u b'a fɔ k'a bɛ nin na sur place i b'a sɔrɔ prix bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ dɔnnibagaw ko o ye a dɔ ye a filanan sur'atu sayri min suqin ila suqin walaw kanat masafatu at-tariqi ba'ida ko sugu yɛrɛ de bɛ surunya ɲɔgɔn na wa ka bɔ sugu dɔ la ka taa sugu wɛrɛ la a ka surun kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ a yɔrɔ ka jan o kɔrɔ ye mun ye fɔlɔ ka wuli ka taa Abidjan ka segin ka na ka taa minɛn ta i tun bɛ tile joli kɛ yanni a bɛ kɔ ka na i tun tɛ tile damadɔ kɛ yan lɔmɛ i tun t'o kɛ yan sugu surunya sisan i bɛ bɔ yan Bamakɔ yan sɔgɔmada in na ka taa Dubayi ka t'i ka sanni kɛ sini sufɛ i bɛ segin ka na Bamakɔ yan o tɛ kɛ yan o t'a dɔ ye wa
بل موجه ولا ده على كرا صلى الله عليه وسلم أتكمنا نندوي أسمنا مقاربة بعضها بعضا في الأسعار أكو أقرب سجاك سجو برو وبستر يعنيونا وأبو نيمادا نيوفه ندوغو جرا نونو من ينغالي كي توبه جولا ينغالي بكي فابه جولا سيرتو سانو فرلاو ibe primu sere fe ibe ningali ke fadoro ibasoro o pirikele ndebe idan nunu bayira ka fogo sugu be surunya wa sugu fana surunya na tuguni sugu be hal telephone kono sa sugu be fambela jele modo be no ga butugu ga telephone kono nade stati ha we stati kamena bla 16 ta fedro do ba idoro ne joli ni priye ni abe war filima ibe mena ni moto tinga beta dama ha albaba safe ibe komani ka doro bina adima amazon ibe komani ka doro bina adima abe te sugu yewa o kirako koni ni wati sera kanga labe ko jien wuli wati sera tamasere mu mamulo tuguni kathratu at-tijara ko sani fere fana o fana be caya ferel kala be caya fambe be ke magasin gedronda be kera magasin dudaw be kera magasin sugu blom be ka ci dongodo ka ke magasin kurawe telephone be kera magasin nye internet be kera magasin nye o kira ko ko e je wuli tabasire o mun fulani o kera a cerna fo muso fana nana ka don ka fara cew kan ni muso tina caya ni cew ye sani fere la sa kira ko sallallahu alaihi wasallam inna min ashrati saa an yafshua al malu jewli tabasire do ye nafulu ka caya wa tafshua at tijara sani fere fana o kacceri fam bela jele sani kelay wa bela jele fere kala fana ye ni hadisana fi sunan an-nasa'i tamasira mboko fe dhahabu salihin mo meta kabudu golo safe mo meta kabudu golo safe dongodo choroba nyumando be fatu msoroba nyumando be fatu ko karsa ko nyuma ngalay no fatura o nyona weretina o mumena ko fe no fana fatura o fana nyona weretina o kira ko mo nyuma o lu fatuli kabo je kono o je wuli tamasire doye wa qillatu al akhyar mo nyuma be doya wa kathratu al ashrar mo jugu be chaya kira sallallahu alaihi wasallam ako la taqumu as-sa'atu illa ala shirar al-khalq ako jete wuli foka soro adamaden jugu de be dugolo sanfe ako mo nyuma munu be dugolo sanfe ala be finye do ci ni finye incira asumalendo akafege abe do mo nyuma umbela jelen nun kono abe boni unniye mais mo jugu de be to dugolo sanfe ala kano wati jirana ala ka kisho wati mo atamasere do fana yimu ambo balawu kono bi abalawu warale no bi ko sobe foni ala yan kishi iltimasul ilmi inda al asaghir kata doni nyini demsenu fe kamo korba utoy demsenu nga wajul le belame bi chorba utati lame ko san chorba ko luka kalantete e wala ka mo mun to kalala ifa wala ka to kalala ko luka kalantete ngo chorba nde ankala sisa ne chorba o sigira ya uluti lame naw demsenu sigira aw melame ko je wala doni ka nyine demsenu kunda sisa demsenu nde belame chorba o tilame demsenu ulle kera donu bagawi uyere ke donu bagawi
abela jele page do ba yere bolo téléphone do ba yere bolo cameraman do ba yere bolo misiri kono ibi labe dongo do bi camera kibla abbe kara video mani ambe kara video mani ambe oh ko ne jawli tamasire de mo korbati la metuguni nafara ko chorba mbe misiri do la be ka kitabu do la kala o telame demseni fitenen do samuga ndoni ko ka darsu ko nafaka bo kabe fayda udi abe mo la kunu jama be ka chaya finalement kera yele ibita sigi darsu la foki wuli itisi ko yara do iltimasu al-ilm 'inda al-asaghir min alamat as-sa'a wa jawli tamasra do ala kira sallallahu alayhi wa sallam inna min ashrat as-sa'ati thalathan ako fe sababe o jawli tamasra do o sabayin kono ako ihdahunna adola kelemu ye an yultamasa al-ilmu 'inda al-asaghir doni kata nyini demisenun kunda mo korbo ka doni o tita nyine tuguni mo korbo munum mena doni babu kono ala ye fen chaman duma kono ukkegu yara kono ukorola kono ulube fen chaman ye usigile e jolentaye doni kuma bela jelente kitabu kono adobe ibo takaramo nendeka o nema kalange karamo bolo ene tage kitabu daile dongo do ini erreur be nyona kalima mun kanga kala chogo mena ita kala o chogo la akoro kanga fo chogo mena ita koro were foala yere kala lawo de chaya rasisa adem sene jama bebi unyi ngalu kala nami ukaramo ye joye be ko ngake almamiye be ko ngam misru do soro wa kele de beke almamiya no fe fonde ka kai eta ya ala kode wal ma eta ya almamiya de en nima almamiya so ta sele misrila o ni kala nendo darsu do tadro do ko ngone godo be wasake me fonde de ka ke almamiya wallahi almamiya namba do kololo mumbala ambe bolanye folo mo ko me bolanye de almamiya ani kiritige folo mo ko me bolanye alqada karamogo do minana folo kubo kudo kasola kuyu ba kiritige ma umaso masako ko ede be kiritige ako ale fo lahara me bibi na ikan wele ka nyini ga kirilo la doro no ko no miniti kele o mu kalama da mesai chaman jigika ka kiriye ni ibta ala sorinye iye fatwa munge o ibta siga ka ala nyekoro wala عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يقول لا يزال الناس بخير ما أتاهم العلم من أصحاب محمد أكو آدم أدو مولي وبهرا كنو نو يدوني من كراك الصحابة ولا على كرافات لهم كفه كوكا دوني من كراك الصحابة ولا ومن أكابرهم والصحابة لما قربوا فنادي دمسن فتنوا فنتدى فإذا أتاهم العلم من قبل أصاغرهم ندوري تراني ندمسنون يرو وتفرقت أهواؤهم وهكذا لو ترجرنا هلاكوا أبلا جل هلاكرا أبلا جل هلاكرا فين بيا أنا هكذا توالا سيرتو كرامو نيم مسألة دونيني إما كيري سورة قرآن كنو إما كيري سورة حديثة كنو tafilele ke kira ka sahaba ulu ye kuma ka munu fwala ikulu tay ka baraka no iko fo mogoye aqdiyatu sahaba be kitabu sabana aqdiyatu sahaba we kiri munun tige نترى إلى المصنف لعبد الرزاق والمال ابن أبي شيبة إباي صحابة فلانا كتا عين كتا إذن كراب بولين كوفي صلى الله عليه وسلم أم تدوني تروج من الصحابة مبيبنا نحدي سمسرو آية مسرو درو كونو كتا لتارا درو كوني من جيجا إبي جيجا تقودي صحابة بيولوك الدوني بيونو كيبي جيجا يلا إني جيجا كناو شرطو منو فورا مغلا مغم كان اجتهادك وشرطو بيلاوا adoni tila ebse ke jiya chugodi o amese ngata keraka sahaba kuma kama anuga kewalew nulu masoro munu nalulu kofe
نور مصر من نانو لكوفي وكوفي أمنا المامي بولا كالإمام أبي حنيفة ومالك والشافعي وأحمد وعبد الرزاق والزهري والأوزاعي والسفيانين ونانو غنو ولوكا كمو يسنو أنكا ولوكا كمو دينيني مبي مغو من يبي كو مالك كو والما أبو حنيفة كو والما نينغو نيو فدوني كو ندرو بيكي غوادي كونو كيغانا نكوراي ينغو كورا بورا كورا لين الله والما يبا دوي إبسك عصر مسألة دوبي مالك كماناكا أبو حنيفة كماناكا شافعي كماناكا أحمد كماناكا ولو بلا جلي كما كان جلنا نفو إما عصر الدون بعد أن نلوكفه مثال يقولوا ما كابن تيمية والما ابن القيم ولو يكما دوفو كونو كو ابن القيم كو ابن تيمية كو ابن تيمية ابن القيم يجوني مالك كورا أبو حنيفة كورا أحمد كورا أنت عقلي دايلة كو كما قال المحققون ولدون المحققون ويه مسألة كمان بي ويدون بقى فون ويمون تبنا أولونية وما بيسوابا ما ده وما بيسوابا ما ده أما مسألة دو كتشانا سونا ما دو بنا ساما إذا كان الدنيا يني مو كربا يورو لكن يورينا عبد الله بن مبارك رحمه الله أني نعرا قدم سنو يجوي أكو كرم بالي لا عليه بولو ودي دم سنو منو ندلتو بولو كولا doni ma sabati kulu manga nyiniga me kon demseni munaka doni sabati ra dalu jele ma bolo o ko te demseni ashika do me demseni te doni kono me yala o ka chana sanwa ancha mambe anya nyere bla doni ba place la kasura makala yere folo wallahi ancha mama kala ndamne me ambela jele la jarabe ani munye ngasigi ngaye o ni tayi kasigi kaye de mɔgɔw b'i ye lahara dɔ i t'i ye dɛ mɛ diɲɛ kɔni i bɛ ye ala k'a hakili ɲuman d'a ma diɲɛwuli tamasire min bɛ yen tuguni kathratul kadhib wa adamu tathabuti fi naqli al akhbar galon bɛ caya galontigɛlaw bɛ caya mɔgɔw tɛ sabati ɲini kɛ kibaruyaw la ni ko fara dɔrɔn u b'a cɛri u ni ɲɔgɔn cɛ jɔn de y'a fɔ a fɔra qila wa qala kira du ɲamali ni ma dɛ a fɔra o ko ɲa ye réseau sanfɛ réseau ye dalilu ye wa e bɛ se k'a bila ne bɛ se k'a bila ale bɛ se k'a bila n'i ma ɲa i bɛ ko lakali a sawaba ɲini dɛ i bɛ fɛn o fɛn partager i bɛ fɛn o fɛn aimer lahara la bɛ ɲininka a la i ka téléphone y'i ta ye dɛ i ka crédit y'i ta ye i ka Google y'i ta ye i ka WhatsApp y'i ta ye i b'a dayɛlɛ i bɛ fɛn mun sɛbɛn a kɔnɔ i bɛ fɛn mun kɛ vocal ye i bɛ fɛn mun aimer lahara ala bɛ ɲininka nin bɛɛ lajɛlen na kelen kelen i kana se k'a la ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid mais an ka waati bɛɛ lajɛlen bɛ taa jumɛn de la sisan téléphone in tɛ wa i y'a ye dɔrɔn a aimer i y'a ye dɔrɔn a aimer ɔ i bɛ taa aimer la i bɛ taa fɛn aimer i man ka mun aimer a bɛ kɛ sababu ye k'i don tasuma kɔnɔ a kana bɛ aimer dɛ walima u bɛ message dɔw bila dɔrɔn ko non a y'a partager n t'a partager pourquoi n k'a partager e b'a partager mun b'a kɔrɔ e b'a dɔn wa walima message dɔw bɛ ci ma ɔ ko nin message n'i y'a ci mɔgɔ 100 ma ɔ ko ala b'i kanu nkalon ma tɛmɛ a kan nkalon ma tɛmɛ a kan ala bato kun tɛ yanni téléphone ka na ɔ diyagoya ko fo e ka message dɔ transférer siɲɛ 100 i ka se ka nin baraji sɔrɔ yanni téléphone in ka na baraji kun tɛ sɔrɔ wa n'i y'a partager ni mun bɔra la i bɛ taa ala sɔrɔ i ɲɛ ɔ hali minnu yɛrɛ b'a kɛ a partager n t'a partager ne y'a partager mun b'a la lahara dɔ ne b'a dɔn ɔ an b'a ye siw b'a kɛ waati bɛɛ a y'a partager si an t'a partager dɛ an t'a partager dɛ idan an ka hakili to a la dɛ wallahi an bɛ fɛn o fɛn fɔ an bɛ fɛn o fɛn kɛ an bɛ fɛn o fɛn sɛbɛn an bɛ vocal o vocal kɛ ala b'a ɲininka a bɛɛ lajɛlen na ɔ n'i y'o dɔn i kan ka sira téléphone ɲɛ dɛ galon cayara kira ko sallallahu alaihi wasallam sayakunu fi akhiri ummati unasun ako mɔgɔ dɔw bɛna ale ka manton laban na a ye nin yɔrɔ lamɛn kɛ dɛ
يحدثونكم وبنا وبرون يعني فندوي ما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم أو مدلكامي أو فو مدلكامي أو مكو مدلكامي يلا أنتو واتلا بيوا دينا كونو فندو بغا فو ملايا أما مدلكامي أم فو مامي أم مكو مامي أولو مكو مامي أولو كل ما سمو مامي fen kuro do bena dina kono jamana ngona ya dongo do ni ko ni te dina kono ko ni te dina ko karamo ya fo e karamo de daluya kuma mu am madali kame am fa umame am moke umame anara hadisa wera kono fi hadithi hudhaifa fi sahih muslim kira sallallahu alaihi wasallam ko mo honnu ko bina kumani au kumane au fundon jogo e kelenye o ko lakin du'atun ala abwab jahannam ako welel kelawdo ujo leme jahannaba gundadla man ata'ahum ilayhi qadhafuhu fiha nimo mun tuguruko ubi wele kata jahannaba tasmam ambal maw est ce que mo ko me mo wele kata do ma jamana ngono wa akume kewa mo ko me mo wele kata la turgo shima jamana ngono wa la turgo shila addo yele kono jamana ngono ya me la turgo shila al mami ni sello ko fay maseli yala mo ko mem mo wele kata dongili ma jamana ngono ya wa o nin kuma yi an mame an faw mame an mo ke mame kira ko ni turu ko ubi sama fota suma kono uye wal faw bla dona ka wal baw bla dona umadil ga dongi de bala wuda o bela jele mbado ala kan kishide ala kan kishi ala kan tanga kira ko bina kuma fo kuma me ama delika me aw fo ma me aw mo ke ma me islamiya mu mamolo ni ala kira islamiya mu to amolo ala islamiya mu ndi kirama donka flatala donkan kele o de be je gafe bela jelen kono me anye kuma kan kuraw me an fa ma me am mo ke ma me o munu mani me numa ninke yene o wati che ulu kafiru dewa wallahi ubin islam ya che ni ofo sambi duru nye wal masambi nani ikam mo fatura ya be kafiriya ashikun tenindo aw munu shibe sambi woro sambi wolom lala aw kumenu kuma imewa aya me wati jume je karamogo dana uluma u ye gafe sɛbɛ ya u bɛ se k'a kalan hali kuranna kalan cogo ɲuman o tɛ se olu bɛ se ka na ni fɛn kura ye diinɛ kɔnɔ cogo di o ko nin de y'a dɔnkan ye anw y'anw faw sɔrɔ a kɔnɔ olu m'o kɛ an mɔkɛw kun bɛ olu m'o kɛ olu mɔkɛw kun bɛ olu m'o kɛ n'i ko k'o de y'a dɔnkan ye i fa kafiriya y'i mɔkɛ kafiriya y'i i tulo ma sama kafiriya o de la n bɛ nin kuma in fɔ waati bɛɛ a y'a hakili to a la dɛ e mɔgɔ mun ko donkan wɛrɛ bɛ silamɛya la mun tɛ kalimatu shahada ye e fa sara k'a sɔrɔ a m'o kɛ o kɔrɔ ye ko kafiri don i man ka duwawu k'a ye i man ka taa kaburu ziyara i man ka ala yafa deli a ye u b'an faw kafiriya k'an baw kafiriya k'an mɔkɛw kafiriya anw lahalatɔw fana sigilen bɛ an bɛ tila k'olu dɛmɛ n'aw ta donkan ye o y'aw ta ye ala ta t'o ye kira ta t'o ye mɛ lahalatɔw bɛna faamuya halisa o waru bɛ ka caya halisa u bɛna faamuya u m'a faamuya halisa duwawudenw sigilen don minnu barika t'u la barika bannen don i bɛ t'i ta bɛɛ lajɛlen d'u ma ye a ma se fɔlɔ u m'a faamuya halisa u bɛna faamuya abdullahi ibn mas'ud radiyallahu anhu a ko shetane dɔw tun bɛ yen nabilahi sulemani y'olu minɛ k'u don kaso la k'u bɛ kɔgɔji duguma comme ko waati surunyana u bɛna bɔ n'u bɔra u bɛna kumakan don u ka shetaniw tulo kɔnɔ u b'o fɔ kumakan mun ɲɔgɔnna ma deli ka fɔ alimamu nawawi rahimahullahu taala ko kɔrɔ ye mun ye u bɛna fɛn dɔ kalan aw kan ko ye diina ko ye k'a sɔrɔ kuranna tɛ hadisa tɛ mɛ kunfunw bɛ tugu u kɔ mɔgɔ minnu ye fɛn faamuya olu tɛ tugu u kɔ ngalontige warala sisan mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn i bɛ kibariya mun minɛ kibariya bɛ bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ jɔn ta de ye tiɲɛ ye allahu alam
جولة تمثل دوفنا يمي شهادة الزور وكتمان الحق كسيريا مغو يقلونك كجيم من كاردو كسيريا قلونك مي مغو دو تمثل دور إبا ولي دور بكي ما سيري قلونك إبا تاني نام دور بتا كتلك جيم دوغو الله سبحانه وتعالى كو ولا تكتم الشهادة سيريا أو كان عدوكم نيجي دو أيافو نقالون أيافو كده صلى الله عليه وسلم أقول إن بين يدي الساعة شهادة الزور وكتمان شهادة الحق كجيولي تمسر دويمي مغو بين السيريا ومغو نيوم يقالونك وكالونك جين ومغو بين السيريا كجين فنادوكو كورداما أبتوجي ترمنال لا كو أي أماكتا كسورة كراتا نمو فلاني أكلتي ورفنا بكي بمغويا وكاباكو كجوغا تما بلا جلنكا نبي مسلمنا دو دلاغا ناما la sarasel ko fedro yani seli ka ke nyebala jama chama be misri kono o bazemba ba chamana nyaado nga fon nunu ko nyade ben nombolo woro ni tamaro bubolo menem ya almamiya o mane kibariya seli bana doro o dobe anaka bazemba na almami o amba fe ka anga furu siri ba mulo ngoga furu siri kwao ngojo nga furusiri ay mo do jira ngontake e kita nga furusiri ngontasiri e kana misiri kono sisa ko ne ga furusiri furu munta nyedo nte furu chedo nte furu musodo masege sigili kala ka sereya galonkate ngontake bintake shine ayoro be gamba ngay ngobo misiri kono ntake ni ba fe ne ki ka furusiri nga misiri kono ibina fonye kleta nyefe mbe sege kala nsoko dama jirala o ko fe mbasir ka sabuke anye furu do siri ame ala dele ala ka yafama mun soro la ko fe ango ni ala dele ala ka yafama ni ala amina na ya mainde wallahi ala kana amina na ya wile Allahu akbar Allah أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر الله
الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ofuro inkisa cɛ insistera ko ne k'a siri ngima ne bila yan ne t'a siri ne tɛna n yɛrɛ jɛnɛ kama ne t'i dɔn wa n t'a kɛ fana wa n tɛ seli misiri fana la ne ka sariti ye mun min mɔgɔ o mɔgɔ tɛ seli an fɛ misiri kɔnɔ an ma deli k'e misiri kɔnɔ hali siɲɛ kelen ka sin ka girin ka n'an fɛ ta k'an k'i ka ko kɛ an t'a kɛ an t'i dɔn ni silamɛ kun ye an kun b'i ye misiri kɔnɔ don dɔ la an m'a fɔ i kana waati bɛɛ dɛ mɛ n'i bɛ sigida kɔnɔ n'i ma fajiri dɔ sɔrɔ i na dimanche dɔ seli fana sɔrɔ walima i na safo dɔ sɔrɔ ɔ dimina u y'u ka woro cɛ ka taa n'a ye a dɔ fana delila ka kɛ sɔgɔmada fɛ o y'a sɔrɔ ne lakurakuran dɔ ka bɔ saudiya la ne tɛ laada ninnu kalama dɔ nana ni wɛrɛ ye dɔrɔn k'a degun alimami k'a b'a fɛ an ka den tɔgɔ wele n ko i ka woro in tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wari mun tun b'a sanfɛ n ko an tɛ wari minɛ a la n ko wari in to i bolo ɔ an ye woro tila ka duwawu kɛ taalen kɔfɛ kamalen dɔ nana ko imamu k'i ye denkundi mun kɛ nin ye k'i y'a sɛgɛsɛgɛ a n ko sɛgɛsɛgɛli bɛ nin na ɔ ko muso in bolila ni ko cɛ in bolila ni muso in de k'a muso tɛ awɔ n ko n tora a la awɔ n ko n tora a la ko cɛ in bolila ni muso in ye dɛ wallahi n bɛ ka hakika de fɔ aw ye nin ye dɛ yeliko kuma tɛ dɛ wallahi alimamiya in ye baara dangereux de ni m'i cogo dɔn i bɛ taa dɔn mɔgɔ wɛrɛ ka jahanaba tasuma de kɔnɔ depuis o la u y'a dɔn ne la ni i muso depuis a jiginna don min na i b'a fɔ n ye ɔ n bɛ sɛgɛsɛgɛli dɔw k'a la o kɔfɛ an b'a kɛ sinon foyi t'a to an b'a kɛ an karamɔgɔ Sayid Jongo a delila ka kisa dɔ fɔ a k'a ka misiri kɔnɔ don dɔ la lansara seli banna dɔrɔn ɔ basentigi caman nana ale kɔri u n'u ka woro u n'u ka bɔnbɔn u k'a kɛ subhanallah kɛra cogo di ko a furusiri de b'an bolo k'ale ko furusiri fɛn ma fɔ n ye n ma bonya n'a ye n t'a kɛ u ye sisira cogo bɛɛ la ko karamɔgɔ ko ka n'i yɛrɛ sɛgɛn o y'a sɔrɔ misiri dɔw b'olu ka yɔrɔ fan fɛ ɔ o karamɔgɔ in o bɛ mɔgɔ ninnu nɔfɛ ale ye taa ɲinina ye a k'a ma ko n'u ma sɔn k'an ka taa ne ka misiri la ne k'a siri ɔ a ko a ye wuli a ka taa ye n'a bɛ kɛ mun ye a ka kɛ yen nɔ wallahi a fɛn bɛɛ bɛ kɛ yan de bon o seereya mun filɛ n'an b'a kɔnɔ yan n'i bɛ ko in kɔnɔ i bɛ ko caman dɔn Bamakɔ mɔgɔw bɛ yan u ka gɛrɛnw dɔnnen dɔn i bɛ t'u fɛ yen k'u wele u bɛ k'i ka seere yɔrɔnin kelen wa kelen kelen d'u ma u bɛ don misiri kɔnɔ ka seere kɛ ka bɔ ka taa aw tɛ ɲɔgɔn dɔn tuguni i t'a dɔn a t'i dɔn o bɛ yan a ma deli k'o ye dɛ o bɛ yan n tɛna yɔrɔ tɔgɔ fɔ e mun ye cɛ ye a dɔw delila ka na k'an to misiri dɔ la u sigilen alimami ko seerew bɛ min dɔ kɛ e tɛ yan dɔ kɛ e tɛ yan alimami ko a ye wuli aw ka taa fɔlɔ n'aw bɛnna kan ka na misiri kɔnɔ olu yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ seere ko la o kɔrɔ ye k'a fɔ ko o ko in tɛ seere ye quoi seere t'a kɔnɔ ni seere tun b'a kɔnɔ seere bɛ fɔ depuis du kɔnɔ mais a dɔw bɛ na u bɛ seere fɔ u bɛ seere fɔ yɔrɔ jumɛn misiri kɔnɔ ko sisan kɔni an k'e kɛ fa ye an ka nin kɛ an ka nin kɛ e de b'a kɛ fa ye e de b'a kɛ fa ye o kɔrɔ ko kabila t'aw la o kɔrɔ ko danbe t'aw la idan kira sallallahu alaihi wasallam a kuma na seereya kan dɛ an ka hakili to seereya in na a tɛmɛsira dɔ fana ye mun ye awɔ o kana yɔrɔ tɔgɔ fɔ an ka yɔrɔ tɔgɔ fɔ bɔ a la Bagadajikaw bɛ yan awɔ an ka yɔrɔ tɔgɔ fɔ bɔ a la i yɛrɛ y'a ye ayi alimami tɔgɔ bɔ a la ale bɛ yɔrɔ min na pour que a ma denkuli kɛ a faamuyara ala ka barika don i la
ala ka ba ikulubali ay jire sereya do soro la ame mo tɔgɔ fɔ bɔ a la tɔgɔ fɔ in bi an bɛ siran procureur ko mun b'a la sisan a dɔ ye mun ye kathratu nisa wa qillatu rijal ko musow bɛ caya cɛw bɛ dɔgɔya nin mun filɛ nin ye an bɛɛ ɲɛ b'a la sa musow bɛ caya cɛw bɛ dɔgɔya o ye diɲɛ o ye tamasire dɔ ye Anas ibn Malik radiyallahu anhu a ko alakira ko sallallahu alayhi wa sallam inna min ashrati as-sa'a an yaqilla al-ilmu a ko diɲɛ wuli tamasire dɔ ye dɔnni bɛ dɔgɔya wa yadhhara al-jahlu kodɔnbaliya bɛ caya wa yadhhara az-zina jɛnɛya fana bɛ wara wa takthura an-nisa'u musow bɛ caya wa yaqilla ar-rijalu cɛw bɛ dɔgɔya hatta yakuna li 50 imra'a al-qayyim al-wahid i bɛ taa muso 50 sɔrɔ cɛ kelen de jɔlen bɛ n'o bɛɛ lajɛlen ye dutigiw m'a fɔ cɛganaw dɛ m'a fɔ muso kelentigiw dɛ sin ninnu t'a la dutigiba ninnu aw ka du kɔnɔ aw yɛrɛ k'a jateminɛ mɔgɔ tɛ fɛn fɔ mɔgɔ ye o ni muso de ka ca i ka du kɔnɔ walima cɛ de ka ca bɛɛ lajɛlen b'a dɔn yan o kɔrɔ ye ko denmuso wolo bɛ caya dɔnnibaga dɔw ko sababu ye alhurub ko kɛlɛw ni fɛnw Ibn Hajar ko ayi ko diɲɛ wuli tamasire yɛrɛ don denmuso wolo bɛ caya dencɛ wolo bɛ dɔgɔya a ko de ye sababa ye mɛ nin yɔrɔ in na Allah subhanahu wa ta'ala kumana mun na kumana den kan a ye mɔgɔ kalite naani de fɔ mɛ Ala ye den daminɛ ni jumɛn ye cɛ walima muso Ala y'a daminɛ jɔn na muso a aya fɔ kana yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima al-imam ash-Shinqiti rahimahullah ni aya in tafsir la ifasigo de ako Allah subhanahu wa ta'ala ba don ga fo demso de ka ca ulle be caya wa ba do ga fo musomo mandi mogowe ako ala de doni masaye abe demso ca mandi mogo do ma ala ya damne demso de la ala ya damne demso de la ala ba do mun bala akaba demso ca mandi do ma o jamakulu folo ye jamakulu fulana abe denche ca mandi do fana ma o denmuso caman dira mu ma o b'a nata ka mun de sɔrɔ cɛman caman dira mu ma o bɛ mun nata ka musoman sɔrɔ aw yuzawijuhum dhukuranan wa inathan a ko dɔw fana ta bɛ a b'u sogi cɛman musoman wa yaj'alu man yasha'u aqiman dɔw yɛrɛ bɛ ala t'a dɔw ma yɛrɛ o tɛ naani ye wa aya laban ala ko cogo di innahu alimun qadirun ala bɛ aya minnu fɔ ala bɛ kuma mun fɔ kuma in laban ala bɛ tɔgɔ mun fɔ ye tɔgɔ in jɔyɔrɔ bɛ aya kɔnɔ a ko innahu alimun ala ye dɔnni masa ye a ye musoman mun di e ma a b'a dɔn k'a fɔ i ni musoman de ka kan alimun a ye cɛman di e mun ma a b'a dɔn k'a fɔ e ni cɛman de ka kan ala b'a dɔn a b'a dɔn ni taw kɛra musoman ye i bɛna dimi ala kɔrɔ a dɔ la i bɛ kafiriya ala b'a fɛ i ka don alijinɛ kɔnɔ ala bɛ cɛman caman d'i ma k'i mako to i ka alijinɛ sɔrɔ musoman bɛ di mun fana ma ala b'a dɔn k'a fɔ a tigilamɔgɔ bɛ se ka sabali a kɔrɔ a b'a da ala kan a b'o sabali mun kɛ a b'o muɲu mun kɛ ala b'a fɛ k'a ladon alijinɛ kɔnɔ a bɛ musoman caman d'a ma a ka limaniya dɔw fana bɛ a b'olu ta sogi cɛman ni musoman wa yaj'alu man yasha'u aqima dɔw yɛrɛ bɛ ala tɛ fɛn dɔ ma ala ko alimun qadir e mun ni ala ma fɛn d'i ma ala b'a dɔn k'a fɔ i ni den man kan ni ala y'a d'i ma a dɔ la den bɛ kɛ i ka jahanaba don sababu ye ala dun b'a fɛ i ka don alijinɛ kɔnɔ a bɛ mun de kɛ a b'i kumaniya siɲɛ kelen i ka kumaniya diɲɛ ta in ma i ka alijinɛ sɔrɔ jumɛn de ka ɲi aw minnu ye den sɔrɔ lajarabili don mun m'a sɔrɔ lajarabili don mɛ ala ko alimun ala ye dɔnni masa ye a ye mun di ma a b'o dɔn qadirun se masa don
e mun ta ye den cɛman gansan ye ala bɛ se k'a bɛɛ faga don kelen ɔ e mun ta sɔrɔla n'a sara ani mun ma deli k'a sɔrɔ aw ye kelen ye wa est ce que aw ye kelen ye ɔ an ka hakili to nin yɔrɔ la ne ni aya in kalan ka a tafsiri ka ɲɛ k'a to i hakili la a b'i lafiya denko la wala den musoman dira minnu ma ala ka barika dɔw la cɛmanw ala ka barika dɔw la minnu t'a sɔmina ala ka barika dɔw la minnu fana den ma d'u ma ala de b'a dɔn kun mun na a ma den d'u ma an bɛ ala deli ala ka diɲɛ dentanya ala ka ko falen alijinɛ na a dɔ la ala ma den d'i ma diɲɛ kɔnɔ dɛ mais ala b'a fɔ i ka don alijinɛ kɔnɔ ni den dir'i ma ɔ i tɛna se ka alijinɛ sɔrɔ n'a ye o de la ala ko innama amwalukum wa awladukum fitna o la kira ko musow bɛ caya cɛw bɛ dɔgɔya a ko muso 50 bɛ se ka sɔrɔ cɛ kelen ka mara kɔnɔ muso 50 cɛ kelen ka mara kɔnɔ an b'o waati la bi dɛ ɔ n'an bɛɛ lajɛlen ye kelen-kelen furu siw n'aw ma a lajɛ ka filanan ta n'an bɛɛ lajɛlen tora kelen-kelen na muso ka ca dɛ muso ka ca dɛ kelentigiw ani jɔn a ye Jalo an ka cɛkɔrɔba Jalo ye n burankɛ ye ayi n ko Jalo ye n burankɛ de so Segu ne muso filanan fa de ye Jalo ye n burankɛ de awɔ ni ala sɔnna a ma mɔgɔ bɛ filanan ɲini k'a di fa ma mais nin cogo in tɛ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين فمن انتورا سيسا نودي جولي تمسير كما جتان نوي adama do tora ulu bisa ke walanda ye nawya ya nga paw kuna kata kuma ban ta wal manga dafa de anga dafa shibara do ni ala ni awan ni mun na ka antoro na o de asego ye nala sona amba kete an woni ba ko bilala an ye kalande ni law ka ka ko na amba kete اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ألك من دعا كلنا jazakumullah ibrahim jito yani do ma dama yisra